Amba daminɛ ka hakɛ to ɲinikɛ kanubagaw fɛ wagati cogoya la an b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw minnu bɛ k'an lajɛ nin wagati in na Serifula Jabaramuso kan k'aw ka jɛmukan mandi lajɛ ni o ye ça s'exprime u y'a fɔ ka kuma di aw ma aw ka hakilinataw fɔ gɛlɛya min bɛ aw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'aw bɛ dakun ta ka nɛgɛjuru sira labila aw bɛ weleliw kɛ ka hakilinataw di o kan an ka bi jɛmukan dakun bɛ tali kɛ min kan o de ye an y'a ye k'a fɔ ni wagati laban ninnu na ni san laban ninnu na maa caman bɛ yen u bɛ k'u plaignir kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ tunga fɛ tungarankew u b'a yira k'a fɔ u b'u ka wari bila ka na ka so jɔ u ye k'u to tunga fɛ ka jamana kɔnɔ u fa dugu kɔnɔna na nka a tɛ bɔ a sira fɛ maa caman bɛ yen u b'u lamunumunu sojɔko hukumu kɔnɔna na ni a ma ɲɛ k'a fɔ o de ye siniɲɛsigi ye k'u to tunga fɛ u bɛ se k'a fɔ u ye fɛn min kɛ u fa dugu la ni o fana développement sira dɔ ye u fa dugu sira kan nka an b'a ye k'a fɔ caman b'i plaignir k'a fɔ ni u ye wari bila ka na ka danaya da maaw kan a tɛ bɔ a sira fɛ mun de bɛ na n'o ye kun jumɛn de bɛ se ka o to fɛɛrɛ min bɛ se ka tigɛ walasa k'o dabila o waleya ninnu o n'a ɲɔgɔnna caman o de an ka bi jɛmukan dakun ye sɔɔni n'an bɛ nɛgɛjuru sira labila a bɛ weleliw kɛ ka hakilinataw di jɛmukan dakun kan maa fana b'an bolokɔrɔ an n'ale de bɛna jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ale de ye Mrs Sulemani Kulibali ye chargé de communication au conseil des Maliens de l'extérieur la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale yɛrɛ bɛ o baara boloda la Mali jamana kɔnɔna na a bɛ se ka ɲɛfɔli caman k'an ye faamuyali bɛ se ka sɔrɔ fɛɛrɛ minnu fana bɛ se ka tɔrɔ walasa ka nin waleya ninnu dabila o n'a ɲɔgɔnna caman o de an ka bi jɛmukan dakun ye i ni ɲantuma Sulemani marhaba an b'i fo an y'i wele i bɛna walawalali min kɛ jɛmukan dakun na walasa faamuyali bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na i bɛ se k'a fɔ kanubagaw ni filɛlibagaw ye Mrs Sulemani yɛrɛ jɔn ye yanni an bɛ don kuma kɔnɔ. Ni aw lamɛnɛ nana aw baro ɲɔgɔnya ne tɔgɔ Sulemani Kulibali ni maliden kɔkan malidenw olu ka secrétariat exécutif min bɛ Bamakɔ yan n'o ɲɛmɔgɔba ye président Habib Sila ye ne o kuma tɛmɛna u b'a fɔ min ma ko chargé de communication donc ne yɛrɛ ye maliden min kun sigilen don l'Amérique jamana kan ne ye san 30 kɛ yen nɔ. I bɛ se ka caman fɔ tungaranku la n'Ala sɔnna a ma se k'o kɛ an bɛ don ɲininkali jaabi yɛrɛ kɔnɔna na waati taabolo kama an y'a ye k'a fɔ maa caman bɛ yen nɔ u bɛ u plaignir a hukumu kɔnɔna na yanni an ka don plaignir yɛrɛ kɔnɔna na e yɛrɛ hakili la mun de bɛ se k'a to diaspora i bɛ se ka a f'u ɲɛna ka u la conseiller u bɛ se ka investir kɛrɛnkɛrɛnnenya la u fa dugu kɔnɔna na yɔrɔ ko ta fanfɛla la ni o fana ye développement sira ye i bɛ se ka hakilina jumɛn di o la. Ayiwa balimamuso i ni ce i ni baraji ka nin ɲininkali la ni ɲininkali nafa ka bon kosɛbɛ anw kɔkan malidenw minnu sigilen bɛ kɔkan ni ɲininkali nafa ka bon kosɛbɛ ka sababuya kɛ fɛn min bɛ se ka malidenw motiver u kana investir an bɔra tout de suite gouvernement de transition bɔra ka fɛn dɔ kɛ a bɛ fɔ min ma ko FID comment dirais ka malidenw inciter u kana forum d'investissement de la diaspora u kana investissement kɛ jamana kɔnɔ yan bi bi in na ministre b'an bolo n'o ye ministre Musa Agata yɛrɛ min cɛsirilen don kɔkan malidenw kungo la kosɛbɛ ale ka initiative do donc malidenw bɔra diɲɛ fan caman kana hakilinaw ni fɛnw présenter kɔlɔlɔba min tun b'an kan kosɛbɛ o tun y'a ye ko caman bɛ malidenw sɔrɔ u tɛ se ka taa yɔrɔ t'u la u bɛ se k'u hakilina fɔ yɔrɔ minnu na donc avec président de transition n'o ye général Assimi Goïta ye a ka cɛsiri a n'a kɛlen don ka wulikajɔ min yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin kɔkan malidenw ma ale ministre yamaruya sisan sa yɔrɔ bɛ yen nɔ ni problème b'i dala ni ye kɔkan maliden sigilen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni nana i bɛ se k'i dama kasi yɔrɔ min n'o ye ministère des Maliens de l'extérieur u ka ministre ba yɛrɛ n'o ye ministre Musa Agata yɛrɛ ni problème b'i kan yɔrɔ minnu na a bɛ se ka diligenter ka to yɔrɔ la mais i ka ɲininkali in cadre kɔnɔna la n'i ye mɔgɔw wele k'u kana investissement kɛ bon hakilina dɔw fana b'anw bolo ka fɔ par exemple an bɛ jamana dɔ ta sisan comme Ghana ye non seulement Ghanéens dɔrɔn tɛ minnu bɛ kɔfɛ mais américain noir caman bɛ kɔfɛ minnu b'a fɛ ka na investir Afrique kɔnɔna na milliardaires don en CFA millionnaires don en dollars donc Ghana ye programme jumɛn kɛ Ghana ye dugukolo
k'a lotisser k'a viabiliser ka courant ni fossé bɛɛ se a kɔnɔ ka goudron yɛrɛ k'a la donc ka a bila o jamanaden minnu ni farafin den minnu b'a fɛ ka na investir o yɔrɔ ninnu na donc a bɛ mɔgɔw inciter n'i ye mɔgɔw wele ko na i ka fɛn dɔ fana d'a ma min bɛ se ka kɛ a nakun ye bon an b'o laɲini sugu de kɛ an ka gouvernement fɛ u ka nin programme suguw ta k'a kɛ misaliya ye ne ka keleya yɔrɔw la yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ko situation ɲɛna taabolow kan tuguni Ghana kelen t'a kɛ Nigeria fana b'a programme kɛ donc a bɛ na investissement farafin den caman de bɛ kɔfɛ jamana ninnu surtout américain noirs n'u b'a fɛ ka na investir anw yɛrɛ den minnu fana bɛ minnu wolola kɔfɛ n'u b'a fɛ ka na investir ani jamanaden yɛrɛ fana gɛlɛya fɛn fɛn bɛ maliyɛn de l'extérieur kan kosɛbɛ o ye dugukolo ko gɛlɛya ye bon ni gouvernement ye nin décision sugu ninnu ni hakilina sugu ta ka a présenter ni i bɛ investir a kan ni gouvernement y'a viabiliser k'a fɛ dugukolo tɛ feere i bɛna de i bɛ investissement kɛ au bout de 5 ans i ka titre foncier bɛ ta ka d'i ma bon a bɛ jamana gouvernement tɛ baara créer jamana kɔnɔ anw ma se k'o de faamuya o de kama kuma o kuma bɛɛ mana wuli bɛɛ b'i dama kasi gouvernement bɛ opportunité de créer que ça soit jamanadenw ani investisseurs minnu bɛ kɔfɛ u kana investissement kɛ jamana kɔnɔ. A faamuna an ka diaspora ni o ye an ka tungaranke minnu sigilen don yɔrɔ wɛrɛw la e yɛrɛ hakili la u bɛ se ka contribuer cogo di logement sociaux ko développement na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka yan dugu kɔnɔna na fo ka taa se an ka togodaw fana na. N ye misaliya min f'i ɲɛna ɲininkali fɔlɔ in na min yɛrɛ bɛ se ka maliden minnu sigilen bɛ kɔ kan min bɛ se k'u permis kosɛbɛ u ka se ka yɔrɔw jɔ an ka yan nɔ sigidaw la ani togodaw la papier ko nɔgɔyali i bɛ taa dugukolo kelen sɔrɔ jamana kɔnɔ sisan tigi caman bɛ dugukolo min na e b'i to kɔfɛ temps t'e bolo congé de bɛ d'e ma pour 1 mois d'autres 2 semaines i ka na k'i bɛna i ka ko ɲɛnabɔ ka segin i bɛna confronter papier ko gɛlɛyaw la kosɛbɛ donc a b'a permis caman bɛ segin rapidement o de bɛ na ni yuruguyurugu caman ye o de bɛ na ni sababuya ye u ka yɔrɔ bɛ daraki ka b'u bolo u ka wariw bɛ ta ka don u tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a ko kɔnɔ parce que temps limité don le gouvernement de kan ka programme dɔ ta k'a kɛ min bɛ se k'a kɛ ni a fɔra ko nin ye dugukolo sɛbɛn ye o de ye dugukolo sɛbɛn ye tigi fila tɛ se ka k'a la donc a bɛ se ka an minnu bɛ bɔ kɔfɛ an ka mɔgɔ minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka na jamana kɔnɔ n'an ka temps limité don an tɛ taa bila ɲɔgɔn sama ni fɛn na a bɛ se k'a ɲɛsin directement an bɛ se ka na ka investir dugukolo ko la n'a kɛra foro de ye a kɛra sojɔyɔrɔ de ye n'i bɛ fɛ ka i sigiyɔrɔ labɛn rapidement mais n'a fɔra ko ni e yɛrɛ nana i bɛ taa ni ka segin kɛ ɲɔgɔn sama o bɛ taa yan i bɛ na i bɛ hakilina kelen t'i la et puis au finish i bɛna sɔrɔ i y'i ka wari ta ka don ko kɔnɔ a dugukolo sababa t'a a kɔnɔna na donc jamana kan ka fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ pour que ka se ka maliden minnu bɛ ko kɛ k'u inciter u kana investir jamana kɔnɔ mais ka dugukolo sɛbɛnko dɛ gɛlɛyaba min bɛ Mali kɔnɔ yan bi o ye dugukolo sɛbɛnko de ye ni Mali jamana gouvernement sera k'i ɲɛsin o ma même n'a sera ka audit kɛ dugukolo kan ka se ka litige minnu bɛ yen k'a bɛɛ assainir k'a bɛɛ clair k'a bɔ yen sa k'a daminɛ o kɔfɛ sa ka na dugukolo titre kelen tɛ se ka bɔ titre fila tɛ se ka bɔ dugukolo kelen na ka o responsabilité bɛ jamana de kan o tɛ jamanadenw kan donc n'i y'a lajɛ kɔlɔlɔ caman bɛ yen nɔ a bɛna jamanadenw kan mɔgɔ dɔ de k'a daminɛ maire la olu bɛɛ ye jamana ka baarakɛlaw de ye olu de y'u bolo bila sɛbɛnw na ka taa préfet la ka taa jamana baarakɛla dɔ de y'a bolo bila sɛbɛn na ka ta ka feere jamanaden ma ko dugukolo don donc n'u sera k'o yɔrɔ ninnu walawala k'o lajɛya ka se ka o gɛlɛya min bɛ malidenw kan tant ti o ka malidenw bolo kosɛbɛ k'u bɛna ko ka don ɲɔgɔn sama la o ko ninnu kɔnɔna la donc u b'u étaler o kan kosɛbɛ ka fɛɛrɛ ɲini fɛɛrɛ minnu bɛ se k'a to
o gɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli ka bɔ dugukoloko la mɔgɔ bɛ na dɔrɔn u b'u ka investissement kɛ. A faamuna o gɛlɛya ko hukumu kɔnɔna na i ka kuma sera papier ko ma o ye gɛlɛya fanba ye an bɛ se ka fɔ ni u ko k'u bɛna investi sisan tɔ gɛlɛya wɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ min tɛ papier ko ya. Gɛlɛya bɛ sɔrɔ min tɛ papier ko ye ka sababuya kɛ dugukolo yɛrɛ de kɛra fɛn ye Côte d'Ivoire, Sénégal an dafɛ dugu ninnu caman bɛ yen même la Guinée spéculation foncière olu bɛ se ka ɲɔgɔn sama sama dugukolo nɔfɛ mais anw filɛ nin ye anw nombre bɛ cogo min ani super 1,242,000 km². n'i y'a tila jamanaden bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ du 100 sɔrɔ a la ka tila ka sɛnɛkɛ dugukolo sɔrɔ a la anw m'an ka kɛlɛ kɛ dugukolo nɔfɛ an m'an ka ɲɔgɔn sama dugukolo nɔfɛ n balimamuso misaliya la Musa Tarawele ka wagati la maliden bɛɛ tun ni dugukolo ka kan légalement i bɛ bɔ ka n'a fɔra ko dugukolo di bɛna kɛ i b'i ka application kɛ i ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen sarali ye 20,000 jamana de bɛ dugukolo d'i ma ɲɔgɔn sama ma deli ka kɛ dugukolo ko la i bɛ taa sɔrɔ o dugukolo ninnu fɛn fɛn filɛ nin pratiquement a dugukolo ninnu caman ye lettre d'attribution dɔrɔn de b'o la titre ko yɛrɛ kun surtout quartier kɔrɔlen minnu filɛ nin ye a bɛɛ presque a bɛɛ lettre d'attribution ye mais depuis Musa bɔra fanga la Mali gouvernement ma deli ka dugukolo di jamanadenw ma dugukolo dili a tora maire bolo u y'a ta ka di cogoyaw la cogoya min baara o baara n'i y'a kɛ i b'i jɔ a mi chemin k'a lajɛ est ce que ne bɛ ka nin baara min kɛ nin ye baara in taabolo ka ɲi n'a taabolo ma ɲi i bɛ a ɲini ka yɛlɛma dɔ la o de ye taama kɛ anw ka jamana kɔnɔ période de réflexion ma kɛ mɔgɔw b'u jɔ k'a lajɛ o de nana ni yuruguyurugu ye dugukolo la o de nana ni les communes de l'État olu de bɛ sɛbɛnw ta k'a feere yɔrɔw la et puis ka tila ka dugukolo ta k'a di i bɛ quartier kɔrɔlen min lajɛ fossé b'a quartier ninnu bɛɛ la a bɛɛ viabilisé don mais dugukolo kura ninnu fɛn fɛn Musa ka fanga kɔfɛ dugukolo fɛn fɛn dira pratiquement n'a bɔra logements sociaux minnu dira ATT minnu dira n'a bɔra la viabilisation tɛ dugukolo si la fossé tɛ yen canalisation ko problème bɛ yen jiko problème bɛ yen o kɔlɔlɔ n'a caman ninnu bɔ o bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ jɔn fɛ o bɛ se ka ɲɛnabɔ jamana ɲɛmɔgɔw de fɛ n'u y'u jɔ o jɔyɔrɔ la ka se ka nin kɔlɔlɔ ninnu ta ka a walawala k'a bɔ ɲɔgɔn na ka se ka baaraw k'a cadre kɔnɔ a bɛ se ka malidenw dɛmɛ o défi ninnu de ɲɛsinnen bɛ aw ma kosɛbɛ ni papier ko yɛrɛ k'u bɔra a la ka tila ka comment dirais-je ɲɔgɔn sama ni dugukolo fɛnsɛnnin de b'anw bolo yan nɔ komi n y'a f'i ye cogo min anw nombre bɛ se ka dugukolo sɔrɔ a hakɛ la a n'a sago la ni jamana sugu dɔw bɛ yen nɔ olu ka superficie ka dɔgɔ olu bɛ se ka ne y'a f'i ye n balimamuso ko dugukolo da ka nɔgɔ Côte d'Ivoire bi ka tɛmɛ Mali kan i bɛ se ka da la bon kun t'u la o ko dɔw de kɛra minnu ma ɲɛ an ka segin kɔ k'an kɔfilɛ k'a lajɛ k'olu corriger bon o ko ninnu caman bɛ yen nɔ minnu bɛ kɔfɛ anw bɛ baara cogo sugu min na an bɛ sɛnɛ cogo min k'an ka wari ɲini ani temps bɛrɛ t'an bolo i bɛ nafolow bila ka na ko ka nin k'i ye i bɛ dugukolo san i b'a kɛ tan a si tɛ bɔ a sira fɛ bon n'a ni défi minnu bɛ yen nɔ n'olu taara ka bɔ yen nɔ a b'an permis k'an ɲɛsin an ka investir immobilier kɔnɔna na facilement et puis k'a fɔ ko investissement ça fait défaut kɔkan malidenw non investissement bɛ yen les gens ont les moyens mais bɛɛ de siran na ma expérience ɲumanw sɔrɔ bon ɲɛmɔgɔw fana ma jɔ u jɔyɔrɔ la olu kan ka min kɛ pour que ka se ka nin problème ninnu ta ka bɔ situation kɔnɔna na donc a ye situation compliquée ni a fɛn bilen somɔgɔ faga n'i ye misi bilen a b'i lasiran donc o gɛlɛya ninnu de sigilen bɛ an ka mɔgɔw dala kɔfɛ ni an b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u ka baara k'o kan l'espoir est permis jamana bɛ taa la bolo min kan an ɲɛ bɛ changement caman bɛ ka don kow kɔnɔ mais an fana hakilina ye min ye minnu bɛ se ka an dɛmɛ pour que ka se ka baara in na teliya cogo min jamana développement jamanaden bɛɛ de ka hakɛ don
jamanaden bɛɛ de kan k'i seko kɛ nin bɛɛ tɛ se ka to gouvernement ma o mais gouvernement fana ka rôle ye yɔrɔ min ye a k'i jija k'olu ɲɛnabɔ n'ale y'olu ɲɛnabɔ anw fana ka fanfɛla la sisan an ka mɔgɔw bɛ na u bɛ investir jamana kɔnɔ fura foyi t'o la. kosɛbɛ ka kuma la sisan tɔ an y'a ye k'a fɔ gouvernement ani minnu bɛ soko ni fɛn ninnu na a base olu de mais fɛnɛ an b'a ye mɔgɔ caman bɛ yen nɔ hali an ka jamukanw n'an ye jamukan dakun bila mɔgɔw bɛ bataki ci caman b'a jira k'a fɔ fɛnɛ a caman degun ye somɔgɔ kunda i bɛ a da i somɔgɔ dɔ la k'a wari di a ma walasa a ka yɔrɔ fɛn ye i yɛrɛ b'a dɔn a bɛ se k'a ɲɛnabɔ mais a tɛ don a donda fɛ a b'a dun de bɔ somɔgɔya sira fɛ balimaya sira fɛ joli sira fɛ i tɛ se ka taa n'a ye yɔrɔ dɔ fɛ i dun ye san caman de kɛ degun na walasa k'o wari fara ɲɔgɔn kan ka na ni o ye ka o bila ka na walasa i b'i ka sini ɲɛsigi ka investissement k'i ka jamana fɛnɛ na o tɛ ɲɛ sɔrɔ i bɛ se ka jumɛn fɛnɛ fɔ o yɔrɔ canal kɔnɔna na n'i ye parental yɔrɔ la. n balimamuso nin yɛrɛ de ye kuma yɛrɛ bakuruma yɔrɔ ye i ka bi jɛmukan in a kuluma yɔrɔ fanba an kan ka an étaler an kan ka sɛmɛni de kan kosɛbɛ pour que ka a walawala ka bɔ ɲɔgɔn na gɛlɛya minnu n'an b'a sɔrɔ a kɛlen don ka degun minnu d'an kan a kɛlen don ka sababuyaw créer maliden caman bɛ kɔfɛ bi u tɛ se ka segin. kosɛbɛ. i b'a jateminɛ tunga kɛra fɛn ye n'u bɔra ka taa tunga la n'aw seginna ka na an bɛ tila ka kɛ dunan de ye an yɛrɛ fa jamana kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ kan k'i dɛmɛ ka ko nɔgɔya u bɛɛ b'a ɲini ka fɛn dɔ soutien ka b'i bolo i ka nin ɲininkali in kɔnɔna na initiative dɔ taara programme dɔ taara maliden minnu sigilen bɛ États-Unis n'o ale yɛrɛ programme concepteur a tɔgɔ ko Bala Sissoco initiative en anglais for us by us anw yɛrɛ ka programme créé anw de y'a labɛn anw de ta don o bɛ fɔ min ma for us anw ta by us anw de y'a programme sigi bolo kelen kan o ye jumɛn ye sisan o programme initiative dɔ de bɔra nin concept nin promoteur in fɛ a tɔgɔ ye di depuis sɛba ye kili da ka a sigi sɛfan kan ne ye nin programme ye depuis conception n y'a wulitɔ ye n y'a faratɔ ye ɲɔgɔn kan gɛlɛya minnu bɔra a kan n'u ye ka na se bi fo ka na programme se a jɔra ka jɔ sen kelen kan bi o ye jumɛn ye ni 602 logement 600 ani logement 2 malien de la diaspora tɔgɔ la malien de la diaspora fɛ olu de ye projet conception kɛ ka na n'a ye jamana kɔnɔ yan donc gouvernement bi ani ministre man kunna n'o ye Musa Agata ye u ye dɛmɛ kɛ ka nin programme in ta fo ka programme in se a ka tile sɔrɔ donc programme in gouvernement ka dɛmɛ b'a kɔnɔ à travers ni dɛmɛ o ye gouvernement bolonɔ b'a la a tɔgɔ ye di ministère des Maliens de l'extérieur bolo b'a la u ka département DGME délégation générale des Maliens de l'extérieur o bolo b'a kɔnɔ comment dirais-je domaine bolo b'a kɔnɔ ani promoteur yɛrɛ bolo b'a kɔnɔ mais ni projet in pour que k'a jira k'a fɔ projet in ye projet sanuman de projet in jɛlen don u ye banquier de ɲini u n'olu jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o banquier ye jɔn ye BDM b'o la a tɔgɔ ye di Banque Atlantique b'o la donc ka olu bɛ se ka programme financer ka a jɛlenya kɔnɔ ni aw yɔrɔ yirali la ni bɛn kɛra yɔrɔ la i bɛ wari sara banque de la i bɛ 20% sara n'i banna 20% sarali la tile bɛ d'i ma en mai programme tɔ i b'a sara san 15 kɔnɔ donc ni programme in nana ka sababuya kɛ min ye anw ka mɔgɔw tun bɛ i bɛ wari bila ka na di somɔgɔw ma komi yɛrɛ y'a fɔ a malien de l'extérieur ka dɔgɔ ko min ma expérience kolon sɔrɔ licence fɛ dɔw yɛrɛ bɛ na a bɛ f'u ye k'u ka so jɔlen banna u bɛna sɔrɔ ka sɔrɔ birikiden kelen dalen tɛ a jigilatigɛ bɛ bonya n y'a f'i ɲɛna mɔgɔ caman bɛ o kɔsɔn caman bɛ yen bi kɔfɛ u tɛ se ka segin donc n'i nana programme sɔrɔ sisan ni programme n'a labɛnna kɔ ka malidenw yɛrɛ fɛ k'a sigi bolo kelen na kɔ ka malidenw yɛrɛ fɛ
ka di ko amalidenw ma parce que ni 602 logements min filɛ nin ye mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka postuler a la n'i tɛ kɔkan maliden ye maliden minnu bɛ kɔnɔna na olu tɛ se ka postuler a bɛɛ kɛ kun ye maliden minnu bɛ kɔfɛ donc pour que i ye ɲininkali min kɛ na nin ni initiative le programme initiative de bɛna a to ni gɛlɛya in bɛ ka ta ka bɔ an da la donc i mana 602 logements in lajɛ i mana F3 b'a la F4 b'a la ni min y'i diya ni i y'o sugandi e de ni banque b'a discuter bilen donc i ka 20% n'i y'o sara n'a bɛɛ sarali se t'i ye tout de suite i b'a sara dɔɔni dɔɔni une fois que ni contrat kɔni signé avec la banque ni a sara dɔɔni ka se 20% ma banque bɛ tile ta ka di bolo ma ni banque ye tile ta ka di bolo ma san 15 b'i bolo sa i b'a paiement tɔ kɛ i ni banque ni ɲɔgɔn cɛ kalo o kalo donc ni gɛlɛya sugu min tun b'an da la fɔlɔ ni initiative n'a ɲɔgɔnna caman initiative wɛrɛw bɛ kɔfɛ ka na ni mais jamana ɲɛmɔgɔw ka cɛsiri kɔnɔna na an bɛ jamana en profiter ka gouvernement de la transition fo kosɛbɛ nin ko in kɔnɔna na parce que olu de ye facilitation caman kɛ ani ka bolo di ɲɔgɔnnaw ka groupe bɛɛ lajɛlen permis u ka sigi ka se ka nin programme wala ka a sigi bolo kelen na k'a kɛ programme jɛlen k'a di malidenw ma a yɔrɔ filɛ nin Tabakɔrɔ ATTBugu kɔnɔna na donc ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka yɔrɔ ɲini CMD u ka numéro bɛ yan nɔ u ka siège social bɛ an da la ACI kɔnɔna na le numéro c'est 70 09 57 57 ou bien 00 56 33 35 32 ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka ɲininkali jɔnjɔn sɔrɔ nin projet in kan ni mɔgɔ min b'a fɛ ka investissement kɛ nin projet in kan ou bien ni nɛgɛjuruso ninnu wele donc le président Bala Sissoco min yɛrɛ ye projet initiateur ye a yɛrɛ bɛ Bamako yan bi donc pour que u bɛ se k'aw dɛmɛ cogo min. an bɛ nɛgɛjuru sira labila kanubagaw fana ka weleli kɛ k'u hakililata di jɛmukan da kun kan ni ɲininkali bɛ minnu bolo ka kɛ n'an bɛ se ka minnu fana jaabi basi fosi t'a la an ka nɛgɛjuru sira bamanankan na o de 93 91 62 92 aw fana hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan da kun kan ni o de an y'a ye k'a fɔ maa caman bɛ yen nɔ minnu bɛ tunga la ni u b'a ɲini ka siniɲɛsigi kɛ u faduguw la nka ni aw ye wariw bila ka na walasa ka a baaraw kɛ ni o sojɔw ye walasa ka investir u ka jamana fɛnɛ kɔnɔ a degun min na a baaraw tɛ se ka k'a ɲɛma o n'a ɲɔgɔnna caman aw fana hakilina ye jumɛn an b'a fɔ ne weleli fɔ aw ka mɔgɔ teliw la walima k'u faga walasa an bɛ se ka kumakanw mɛn ka ɲɛ minnu fana bɛ yen nɔ n'u bɛ to k'an wele n'u t'an sɔrɔ aw kana décourager aw ka timinadiya weleli la an b'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn a kun Sanogo a fɔlen don yan fo Côte d'Ivoire allo an b'a fɔ kanubagaw ye n'a y'an wele n'an m'a sɔrɔ aw kana décourager aw ka timinadiya weleli la allo nɛgɛjuru sira bamanankan na o de ye 93 91 68 92 aw bɛɛ bɛ se ka weleli kɛ k'aw hakilinata lajɛ aw kana décourager aw timinadiya weleli la an bɛ yan o de kama allo allo an ni kanubagaw tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ n'an y'an sɔrɔ fana allo n'a ye weleli kɛ n'an m'an sɔrɔ aw kana décourager n'a y'an sɔrɔ fana bɛ hakɛ to aw bɛ mɔgɔ teliw la walima k'u faga walasa a bɛ se ka kumakanw mɛn ka ɲɛ cogoya min na allo an bɛ kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo an bɛ Abu Sanogo fo yan fo Côte d'Ivoire ale ye jɛmukan in kanubaga jɔnjɔn ye a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen folen don nin wagati in na allo hakɛ to i k'i mabɔ tele la i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min minnu b'a wele n'u t'an sɔrɔ aw kana décourager aw timinadiya weleli la n'a y'a sɔrɔ fɛnɛ a bɛ hakɛ to aw ka mabɔ tele la walima k'u faga walasa an bɛ se ka kumafɛnw mɛn ka ɲɛ cogoya min na allo aleykum salam tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min
ne bɛ Bamakɔ yan. An bɛ Bamakɔ n'a lamini bɛ fo i tɔgɔ la. I hakilila ye jumɛn an ka jɛmukan dakun kan? Taabolo ka ɲi nka ne tun bɛ fɛ renseignement dɔ de ɲini. O tuma minnu sigilen don Faransi de olu ka ko bɛ kɛ cogo di? Minnu sigilen don? Minnu sigilen bɛ Faransi n k'olu ka dossier ko bɛ kɛ cogo di? A faamuna. Ayi ne ko n ko minnu sigilen don Faransi n ko n'olu bɛ fɛ ka dossier labɛn olu b'o kɛ cogo di? A faamuna i bɛ to lamɛnni la an bɛ tila k'a jaabi an bɛ ɲininkaliw fara ɲɔgɔn kan. An b'i fo an bɛ ɲininkaliw fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'a jaabi. Allo? Allo? An bɛ kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo minnu b'an wele n'u t'an sɔrɔ aw minnu fana b'an sɔrɔ an b'o fo. Allo? Allo, salaamaaleykum. Waaleykum salaam tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? Ne tɔgɔ Abdulaye Fofana k'an wele ka bɔ Sɛgɛmuso. An b'i fo Abdulaye hakilila ye jumɛn ye jɛmukan dakun kan? N b'a fɔ alhamdulilayi rabi alamin. Nin hakilina in na ni Ala fo k'Ala barikada ni hakilina in cayara jamana kɔnɔ a bɛ jamana lasaniya. Kosɛbɛ. Parce que a hakilina ka di. A bɛ kɛ sababu ye. Mɔgɔ minnu n'u ka se ka investir kɛ jamana la. Kosɛbɛ. N'u b'a dɔn ko cogoya tɛ yen nɔ n'an investir an ka nafolo bɛ tiɲɛ. Bon n'u b'a dɔn fana. N'u investira c'est-à-dire revenu t'u ye. Awɔ. Donc nin initiative kama u bɛ initiative comment dirais-je u bɛ investir à fond ka sɔrɔ u ma siran. Donc en plus aussi fana m'an ka cɛkɔrɔba fana fo. A ye foli mɛn. Voilà olu fana bɛ k'an dɛmɛ nin baara in na kosɛbɛ. Kosɛbɛ. Wa ani ce ani baraji. Nse an b'i fo. Wa ne tun b'a fɛ aw tɔgɔya la. I ni ce ka weleli la. Ani baraji. Nse. Kanubagaw bɛ se ka weleli kɛ k'u hakilina di jɛmukan dakun kan. Allo? Allo? Minnu bɛ weleli la n'u t'an sɔrɔ aw kana découragé aw timinanja weleli la n'an sɔrɔ fana b'a kɛ to a bɛ mɔgɔ teliw la walima k'u faga walasa an bɛ se ka tulo k'o wele ka ɲɛ. Allo? Waaleykum salaam tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? Ani kanubagaw tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ aw kana découragé aw timinanja. Allo? Allo? Nɛgɛjuru sira bamanankan na o de ye 93 91 62 92 aw fana hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan dakun kan ɲininkali bɛ yen minnu bolo k'a kɛ fana n'an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi t'a la. Allo? Tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? Bayani Jalo ka bɔ Kɔ. I Jalo an b'i fo hakilina ye jumɛn ye jɛmukan dakun kan? Alhamdulilayi a ka jɛmukan a diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ. O diyara n ye. Voilà a ye faamuyaba de d'an ma. O diyara n ye kosɛbɛ o laɲini ye. Foli de kun don. Foli diyara n ye an b'i fo. Voilà k'an bɛ segin ka fo. A ye foli minɛ nin wagati in na. Haidara foli don. Voilà merci merci. Nse i ni ce ka weleli la. Allo? Allo? Minnu bɛ weleli la n'u tɛ k'an sɔrɔ aw kana découragé aw timinanja weleli la an bɛ aw de kama. Allo? An ka nɛgɛjuru sira bamanankan na 93 91 62 92. Allo? Ani kanubagaw tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Allo? Allo? I tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Alkeba. Alhamdulilayi i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? An bɛ mɔgɔ laban ta ka appel jɔ yen nɔ ka sabu kɛ an tɛ ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ. Allo? Allo?
ne Aliji Touré ne bɔra Kɔgda. An b'i fo. Allo. An tulo b'i la, i hakilina ye jumɛn ye jɛmukan bɛɛ kan? Bon, ne ka kuma ni faamu kosɛbɛ de. Allo. Kuma ma faamu kosɛbɛ de. An b'i fo. An bɛ kanubaga kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo minnu y'an wele n'u m'an sɔrɔ minnu y'an sɔrɔ an b'aw bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an ni kanubagaw tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ kosɛbɛ halisa an bɛ to ɲininkali jaabi hukumu kɔnɔna na dɔ ye weleli kɛ sisan ka ɲininkali kɛ i bɛ se ka jumɛn fɔ a ka ɲininkali hukumu kɔnɔ. faransikan min ye weleli kɛ ko mɔgɔ minnu bɛ faransi u bɛ se ka nin fɛn sɔrɔ ni postuler cogo di nin na. Critère minnu b'a to i bɛ se ka postuler nin na critère fɔlɔ i ka kɛ maliyɛn ye min sigilen bɛ kɔ kan i ka kɛ Mali papier possession passeport carte d'identité nationale passeport ou carte NINA ou carte biométrique ou bien carte consulaire minnu bɛ en cours de validité donc ni olu fara ɲɔgɔn kan i ka kɛ salarié ye revenu b'i la i bɛ se ka comment dirais-je ni fɛn sara cogoya min na a k'a sɔrɔ sɔrɔda b'i la donc pour que k'a jira i bɛ mun de kɛ pour que ka se ka dugukolo in sɔrɔ i bɛ compte dɔ dayɛlɛ compte immobilier dɔ dayɛlɛ banque minnu ye banque partenaire ye n'o ye BDM ye ani banque atlantique i bɛ compte dayɛlɛ olu fɛ donc maintenant an y'a fɔ cogo min i bɛ 20% sara et puis maintenant i bɛ sɔrɔ ka ni banna 20% sarali la tile bɛ di bolo ma. A faamuna mun bɛ fɛ ka faamuyali sɔrɔ komi nɛgɛjuru sira labila la ɲininkali kɛ o hukumu kɔnɔna na walasa ka faamuyali sɔrɔ halisa an bɛ to ɲininkali jaabi hukumu kɔnɔna na maa minnu fana bɛ yen nɔ ni minnu bɛ taa duguma siraw fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ tungaran ko kuma bɛ sen na a mana kɛ cogo cogo maa caman fana bɛ yen nɔ olu bɛ taa a bɛɛ a tunga kelen ye a bɛ se k'a fɔ an ɲɛna o hukumu kɔnɔna na mɔgɔ joli de bɛ yen nɔ minnu bɛ to a la ani fana ni minnu bɛ lasegin san kɔnɔna na kalo kɔnɔna na i bɛ se ka jumɛn fɔ an ɲɛna olu hukumu kɔnɔ. n balimamuso i ka nin ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ mais yan'an bɛ bɔ nin lahala kɔnɔ n bɛ numéro téléphone numéro fɔ une dernière fois 70 09 57 57 mɔgɔ mana weleli kɛ nin na i mago bɛ kibaruya fɛn fɛn la o bɛ d'i ma soko in na n'i ye weleli kɛ i bɛ ɲininkali kɛ ko Bala Sisoko donc ale de ye promoteur ye i ka nin ɲininkali in na i ko mɔgɔ joli de bɛ san kɔnɔ minnu bɛ lasegin duguma sira ninnu na sasi données minnu b'an bolo an ka jabala la yen nɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ a bɛ fɔ min ma ko maison des migrants OIM ni gouvernement ani haut conseil yɛrɛ bɛ bolodi ɲɔgɔnma min kɛ OIM bɛ mɔgɔw ta dɔgɔkun kɔnɔ kalo kɔnɔ u bɛ na n'u ye san 2025 kɔnɔna na mɔgɔ 20,000 de laseginna 27,000 27,000 o de laseginna san 2005 kɔnɔna na ni OIM ye minnu assisté k'u taga na n'u ye avion na n'u sera yan nɔ u bɛ taa maison des maliens na migrants na n'o o siège bɛ Ɲamakɔrɔ cité UNICEF la u bɛ tile 2 kɛ yen u b'u dumuni d'u ma k'u bisimila k'u lajɛ bana bɛ minnu na o ka traitement d'olu ma après 2 jours comme laseginni nin cogoya in na a traumatisme ka bon donc k'a jira k'a fɔ aw nana aw ka so k'u la hakili sigi k'u bisimila yen fɔlɔ pendant 2 jours après o tile 2 tɛmɛna bannen kɔfɛ OIM bɛ musaka dɔ d'u ma min bɛ se k'u permis u taa u sigi u ka so u bɔ yɔrɔw la mais o temps kɔnɔna na pendant que o tile 2 kɔnɔ u bɛ yen nɔ u b'u recenser i b'a fɛ ka baara jumɛn kɛ ni spécialité min b'i la ou bien ni i bɛ fɛ ka baara min kɛ n'i ye baara fɔ u b'o recenser programme dɔ b'u bolo u b'i préparer o la n'o programme banna u bɛ sɔrɔ ka kit d'accompagnement u bɛ minɛnw d'i ma minɛn minnu bɛ se k'i permis k'o baara ninnu kɛ donc i ko ko mɔgɔ hakɛ min bɛ sa mɔgɔ hakɛ saya dɔɔni ka gɛlɛn parce que saya ninnu bɛ kɛ par zone de zone Afrique de l'Ouest bɛ yen zone Afrique centrale bɛ yen donc jamana spécifique ka
saya nombre dɔɔnin tɛ mais en tout cas OIM bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka ni saya min b'a recenser mais u b'a kɛ n y'a f'i ye cogo min na par zone bon fɛn dɔ fana b'o défi gɛlɛyaba min bɛ migrant minnu bɛ taa duguma sira fɛ pour que k'u lakana n'a bɛ fɔ olu ma ko protection o gɛlɛya ye papier ko de ye a caman bɛ yen carte ɲini t'u bolo pièce foyi t'u bolo pour que e ka jamana ka se k'i dɛmɛ k'a fɔ k'i ye jamanaden ye jamana ka dɛmɛ ka kan ka na s'i ma i bɛ taa sɔrɔ la plupart des temps nin sɛbɛnko gɛlɛyaba de bɛ duguma tagala ninnu kan dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ n'u bɔra dɔrɔn n'u ye duguma sira ninnu minɛ u b'u ka sɛbɛnw lafili ka sababuya kɛ pour que n'u donna diɲɛ la u kana na dɔn u bɔra yɔrɔ min pour que u kana rapatrier ka taa o ye gɛlɛya ye gɛlɛya min an bɛ baara bɛ ka k'a kan jamana ɲɛmɔgɔw ni association fɛn fɛn bɛ nin cadre kɔnɔna na nin ko conseil yɛrɛ an bɛ bolo di ɲɔgɔn ma yɛlɛma minnu bɛ se ka kɛ pour que ka se k'o gɛlɛya wuli ka bɔ a tɔgɔ ye di o jamana o taabolo ninnu kan kalo kɔnɔ an bɛ se ka min fɔ OIM ka cadre kɔnɔ o de documentelen don sɛbɛnni bɛ se ka kɛ min na o de formelen min dɔɔnin don an bɛ se ka a bisikiya k'a dɔn estimation na kalo kɔnɔ OIM bɛ mɔgɔ 800 ka taa se fo mɔgɔ 1000 kalo kalo o de bɛ rapatrier ka segin mɔgɔ 800 ka taa fo mɔgɔ 1000 donc kalo kalo i b'o estimation lajɛ o de bɛ taa nin taabolo ninnu kan duguma taali nin a taabolo ni an sago kɛ vraiment an bɛ ladilikan min di denmisɛnninw ma taacogoya in man ɲi hali dɔɔni mɔgɔ dama min bɛ to désert kan yen minnu su yɛrɛ tɛ yen mɔgɔ dama min bɛ to kɔgɔji la minnu su tɛ yen o de ka ca donc an k'a ɲini mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko an ka denmisɛnninw kana taa tunga la ne yɛrɛ min sigilen filɛ n y'a f'i ye minnu ye san 30 kɛ l'Amérique jamana kan maintenant u bɛ taa u k'a lajɛ k'a kɛ de manière légale u ka bɔ ni visa ye u ka taa manière la n'u donna et puis manière ninnu documentelen don u taabolow bɛ dɔn u sigiyɔrɔw bɛ dɔn mais duguma sira min filɛ nin ye Europe y'a ka frontière yɛrɛ déplacé ka bɔ Europe ka na sigi an dafe jamana ninnu na n'o ye Algérie, Maroc, Mauritanie ninnu ye ani Tunisie ninnu ye pour que denmisɛnninw yɛrɛ kana se o taabolo olu kana surunya olu yɛlɛma yɛrɛ u bɛ nafolo kasabi dɔ di ni jamana ninnu ma san o san olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ ka se k'an ka mɔgɔ i b'a taa sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ kaso la ni jamana ninnu na u lahala dɔɔnin tɛ u taara yɔrɔ min donc u bɛ ko min kɔnɔ o ko ka ɲi hakilisigi kɔnɔ ani jateminɛ la n balimamuso an bɛ ka taa taabolo min kan anw yɛrɛ filɛ nin Mali kɔnɔ yan k'a fɔ ko an ye fantan jamana an tɛ fantan jamana ye anw bɛ boli ka taa tubabu jamana ninnu na ka taa ni baara sugu dɔw kɛ yen nɔ olu yɛrɛ tɛ sɔn baara minnu ma mais ni e y'a jate minɛ n'an y'an cɛsiri an yɛrɛ fabara ka programmew ta ka don ba la ka jamana ɲɛsin o programmew ma n ye misaliya d'i ma office du Niger filɛ nin y'an bolo 1 million hectares o de bɛ office du Niger la a 10% exploitelen tɛ yana jamana ka taa waribaw ta ka taa don ko denmisɛnninw miliyariw ta ka don éducation na ka chômeurs créer ka sigi mɔgɔ t'a fɔ ko jamana kana jamanadenw kalan ka ɲi mais diɲɛ base bɛɛ ye i y'a mɛn i bɛ taa kalan kɛ i kɔnɔ falen de don i y'a bɛ kɛnɛya sɔrɔ i kɔnɔ falen de don an ka sɛnɛ ta jamana ka office du Niger ta k'a don ba la fɛn dɔ bɛ yen nɔ ka i sigi k'a fɔ ko secteur privé de bɛna ko kana investissement kɛ office du Niger la an ka b'o hakilina kɔnɔ diɲɛ bɛ ka taa yɔrɔ min na o schéma min kun taara ka bila anw kɔrɔ o schéma classique in a y'a ka limite yira mais fonds souverain n'o ye jamana yɛrɛ ka nafolo ye jamana bɛ se k'o ta k'o don sɛnɛ la kɛ jamana bɛ se ka office du Niger ta k'a don ba la ka sɛnɛ créer ka balo créer k'a feere yan jamanadenw ka balo la fo an ka tila ka se k'a exporter o investissement sugu ye moyen et long terme ye jamana de bɛ se o kɔrɔ privé caman bɛ yen nɔ anw yɛrɛ ka jamana ninnu taabolo la sisan anw bɛ banking système minnu bɛ anw fɛ yan nɔ u b'a fɔ o de ma en anglais ko retail banking n'o ye kɔrɔbɔrɔ bitigini système ye olu bɛ nafolo minnu b'u bolo olu bɛ ka baara kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ de ka nafolo ye
banque fait b'an fɛ a majorité marocain de ka banque ye olu ka miirina tɛ dɔwɛrɛ u bɛna nafolo min don u bɛ taux min ta ka di immédiatement k'u ka se k'u ka wari labɔ olu tɛ se k'u ka wari ta k'u b'a don kaso la investissement moyen et long terme na jamana de bɛ se k'o kɛ n'an y'o programme sugu walayi jamana si tɛ yen k'i ka développement bɛ taa ɲɛ ni i ma sɛnɛ don b'a la n'i ye sɛnɛ don an bɛ don min na ko bi diɲɛ jamana fila de bɛ yen ko min bɛ se k'a ka jamanadenw balo ka sɔrɔ u ma gulon mɔgɔ si la n'o ye Amérique ani Russie la ye donc an ka sɛnɛ don b'a la dugukolo fɛnsɛnlen b'an fɛ yan an ka nin programme min kɛ programme de développement don ni balo nɔgɔyara jamana kɔnɔ vraiment a bɛ an ye école système min créé ka denmisɛnninw orienté management la ou bien fɛn ninnu mun de bɛ Mali kɔnɔ yan ka manager foyi tɛ yan mais dugukolo dun fɛnsɛnlen filɛ nin ye an bolo a ye taa baara kɛ an ka programme ta ka métier ni profession école créé n'u tilala immédiatement depuis bɛ kalan na u bɛ se k'u to stage la ka commencer ka baara sɔrɔ donc o fɛn ninnu bɛ se ka denmisɛnninw bɔ nin taabolo in na n'an m'a kɛ nin denmisɛnninw filɛ u bɛ condition difficile minnu na n'i y'a ye ɲɛ la i bɛ misaya sigi ala ma donc an bɛ ne ka kɛlɛ min kɛ bi kɛlɛ min ɲɛsinnen b'a ma n'o ye guerre asymétrique ye n'o bɔlen don kɔfɛla la ka na bin an kan o mɔgɔ ninnu ni nafolo de bɛ yen ni nafolo de sigilen don pour que ka nin denmisɛnninw recruter donc an k'a se k'u ta k'u don ba la k'u ɲɛsin sira ma sira min bɛ se ka to u yɛrɛ ka nafa sɔrɔ sira bɛ bɔ a la jamana ka nafa sɔrɔ sira bɛ bɔ a la jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ u sigiyɔrɔ la. a faamuna ni o sera ka ɲɛɲini o solution belebeleba ye kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ tunkarankew ka wari dun ni u jigi b'a kan i bɛ se ka ladilikan jumɛn di kuma kuncɛ kuma la. ne min f'i ye lahara ko t'o ye dɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ an bɛ tunkarankew bɛ sɛgɛn sugu min kɛ ka u baara n balimamuso don dɔw la ne tun bɛ bɔ i bɛ bɔ k'i bɛ taa baara yɔrɔ i bɛ kurusi 3 don duloki 4 gan b'i bolo la fugulan b'i kunna bocɔn b'i sen na nɛnɛ bolo n'i bɔra yɔrɔ n'a ye ji bila frigidaire kɔnɔ yan a bɛ glacer ka kɛ glace ye bon mais nɛnɛ degré min bɛ kɛ nin jamana ninnu na a bɛ f'o ma ko biliyo min bɛ o fɛnɛ jukɔrɔla la nɛnɛ fanga ka bon ka tɛmɛ hali frigidaire ka glace kan anw bɛ b'o condition de la yanni ka bɔ i ka so yɛrɛ fɔlɔ k'i ka baara yɔrɔ sɔrɔ n'i bɔra fɔlɔ k'i ka dalala furan ka neige dégager ka bɔ yen ni mobili bɛ yen ka na neige dégager ka bɔ mobili la ka mobili chauffer ka taa baara yɔrɔ la ka wari ɲini makari ko la hali i tɛ se k'i sigi ka dumuni kɛ n'i ka denbaya ye tile kɔnɔ fo n'a ye ɲɔgɔn su fɛ a ka o wagati kelen de a bɛ se ka sigi ka dumuni kɛ pour que ni ka denbaya yɛrɛ ka se ka sigi ka dumuni kɛ dɔgɔkun kɔnɔ fo n'a kɛra week-end ye o y'a ye ni mɔgɔ minnu repos bɛ minnu bolo week-end na parce que ni jamana ninnu caman bɛ yen n ma fara Afrique jamana ninnu fɔ mais jamana ninnu na mɔgɔ Amérique yɛrɛ mɔgɔw bɛ dɔgɔkun bɛɛ baara donc temps t'i bolo mɔgɔ minnu bɛ gɛlɛya kɛ o gɛlɛya sugu kɔnɔ ka nafolo ɲini k'a bila ka na d'i ma i miiri ala ma k'i miiri anabi ma o y'a fɔ ko k'a kɛ min a k'a ye e yɛrɛ o kɛli a ye e bɛ baraji sɔrɔ parce que a bɛ kɛ jigisigi ye a tigi bolo a b'a dɔn k'a fɔ a ko sɛmɛni don yɔrɔ la a ye fɛn dɔ bɔ k'a don fɛn na n'a seginna ka na a bɛ n'a fɛn sɔrɔ yen mais n'i y'a nafolo daraki i k'i sigi n'a ye lahara ko t'o ye i b'a ye ɲɛ la dugukolo in kɔ kan an ma taa lahara k'a ye fɔlɔ dɛ mais n'i ye mɔgɔ n'i ye tunkaranke ka wari détourné i k'a dɔn k'a fɔ i ye jurumunba de ta ka bila i yɛrɛ da la dan tɛ jurumu min na donc an bɛ ladilikan min di an balimaw ma ni cira ka na di min ma ko k'a ko ye a ko ye n'i y'a ko ye tagalen ɲɛfɛ fɛn wɛrɛw bɛ bɔ o kɔnɔna na mais ne y'a bɛɛ latiɲɛ depuis o yɔrɔ ninnu na a tiɲɛna e ye a tiɲɛna ale ye a bɛ mun ɲɛ a tɛ foyi ɲɛ donc o ladilikan de tun bɛ n bolo ka ɲɛsin an balimaw ma hakɛto b'a kan. an b'i fo ni walawalali ninnu na hakilila kanubagaw fana faamuyali sɔrɔ an ka jɛmukan dakun kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ a degun barika ka bon a yɛrɛ tulo b'a la u bɛ baara kɛ degun na cogo min u b'a kɛ sɛgɛn la cogo min na nɛnɛ na dɔgɔkun yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ baara o degun ka bon fo ka taa se wari bɛ na
avec la ratien ko sugu wɛrɛw la n'o o kan ka dabila an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ni kuma bɔra n'a digira min na an bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ o foli hukumu kɔnɔna fɛ na an bɛ an ka techniciens fo ni o ye Musa Tarawele GMT ale ni Adama Kulibali ale ni Régie la Saka Kulibali o bɛɛ lajɛlen folen don maa minnu bɛ ni jɛmukan in fɔra kɔ aw bɛ se k'a lajɛ bi 1h30 2h30 Serifula Jabaramuso kan an bɛ kan bɛɛ da o ye dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala y'o yira n na ni heure kelen in na aw kan bɛn